A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa sahbihi wa salaman tasliman kashiran. Ambi ala fuka barika da jili jalali wal kirami masami sona anga sigi kenen kono. Ambi baraka bilbili da masara hamani sanga ani wati kasoli ka caya an kuntigi ka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala kanto alila horoma koson. Aywa ka foli ni tani wati na ka di du ani denbaya filebaga bɛɛ lajɛrɛlen ma diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛrɛlen sanfɛla la o tuma na k'a fɔ ko a b'aw ka jɛmukan mandi sanfɛla la n'o ye du ani denbaya ye i ka dɔn bi an bɛna jɛ ka masala kɛ ni an balimamuso ani an ba ani an jɛɲɔgɔnmuso ni o ye i ka dɔn Madame Dawu Aminata Dambili ye Madame Dawu Aminata Dambili an b'a fɔ ko salamu alaikum. Walaikum salam. Aywa i bi foli di an filɛbagaw ma ani kanubagaw bɛɛ lajɛlen. A'udzu billahi minash shaitonir rajim. Barika da Allah ka dan kuntigi kisi nɛma ba ka dan fa n'an baw olu bɛ ka an ka diɲɛ labɔ sababu ye an kɔni bɛ bɛɛ fo an b'a Ala de deli si bɛ fɛn o fɛn tɛ daminɛ i bɛ si ni kɛnɛya de ɲini Ala fɛ fɔlɔ si ni kɛnɛya kɔfɛ i bɛ min ɲini i bɛ sɔrɔ k'o ɲini daba masa de fɛ. Aywa an b'a fɔ Ala ka dugawu kɛlen bɛɛ lajɛlen na. Aywa an ye wele bila i ma bi an kana jɛ an ka masala sabula ka da kan komi émission tɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ cogo min na du ani denbaya. Aywa an ka denbayaw kɔnɔ kɔnɔnafili kow b'an kan an bɛ se ka olu kunbɛn cogo di ka sɔrɔ ni sigi ka fɔ ma kɛ. Aywa an tɛna se ka bɛɛ sama kelen kelen ka don bɛɛ ka so fana kelen kelen nka caman bɛ yen u bɛ se ka sigi ka an filɛ. Aywa o tuma na u mana sigi ka filɛ kɛ u bɛ se ka u ka tɔmɔtaw sɔrɔ émission kɔnɔna la donc o kama an ye wele bila bi k'i wele o tuma an b'i fo wele jaabili la. Aywa bi an bɛna jɛ ka masala fɛn min kan o de ye problématique des mariages contemporains irresponsabilité des jeunes femmes. O ye fɛn ye an ka denmuso minnu bɛ yen bi musomanw n'u furula ka taa cɛlaw la i b'a ye gɛlɛyaw bɛ furu kɔnɔna na o gɛlɛya minnu bɛ furu kɔnɔna la an da bɛna se olu de ma bi ka masala olu kan. Aywa o gɛlɛya olu hukumu kɔnɔna la ni ne ye e Madame Dawu Aminata Dambili yɛrɛ ɲininka sisan n'o ko gɛlɛya ninnu bɛ sɔrɔ mun de fɛ mun bɛ na ni gɛlɛya ninnu ye. Matu gɛlɛya ne kelen tɛ se k'a fɔ ka ban ne bɛ min dɔn ne bɛna dɔ de fɔ o la sinon a ka ca e ko bi furuya la e hamina n'anw denw de ye o ko problème b'olu de ka furu kɔnɔ bi furu problème dana depuis lawale depuis anw baw ka na se anw yɛrɛ ma sisan anw de bɛ ka hami n'an denw ye mais an b'a dɔn anw fana ka tile fusara n'an denw ta ye komi n y'a fɔ cogo min an bɛ hakilinata de fɔ Matu furu gɛlɛya bi sɔrɔ furu kɛkun de fɛ furu bɛ kɛ kun dɔ de kama furutigi de b'o dɔn yɔrɔ cɛ de bɛ taa muso ɲini a fana b'a fɛ yen nɔ cɛ de b'a dɔn ne bɛna muso furu kun jumɛn de kama parce que bɛɛ n'i ka muso furu kun de don a ka ca dɔw bɛ yen nɔ n'o sera muso furu ye o b'a fɔ ko n bɛ muso furu n ka n si sɔrɔ o ye kun kelen de o furu ma to o mɛn o ma o bɛ sa cɛ dɔw bɛ muso furu n sera muso furu n bɛ diinɛ na n kan ka muso furu parce que a wajibiyalen don n kan o mana muso furu o b'o n'o muso bila so kɔnɔ ko so i ka muso juru min tun bɛ na o filɛ nin ye Matu problème bɛ yen cɛ dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ muso ta parce que u bɛ diinɛ na u b'a dɔn ka to bori la numanya fani ki Ala b'o kɔn o kɔnnen don an ka diinɛ kɔnɔ u bɛ muso furu o ye rendez-vous au lit ma kɔnɔ dilan na n bɛ na Matu ni fɛn saba fɛn min fɔlen filɛ nin ni furu kɛla ni kelen kan problème bɛ yen a naaninan hadamaden tɛ se ka ala ɲɛ bɛ bangew na n'u kɔrɔbayara kungo kɔnɔ u bɛ obligé ka compagnon ɲini u yɛrɛ la ka mɔgɔ ɲini ka yasa u ka bɔ kelenna na ni cɛ min ka muso furu kun kɛra ne bɛ yɔrɔ min na bi n kɔrɔbayara n fa ni n ba bolo mais ne bɛ si min na bi ne mako bɛ mɔgɔ la n kɛrɛfɛ n bɛ se ka n kɔnɔna ko partager ni min ye min ka surunna n'o bɛ taa n'o man ka diɲɛlatigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Matu o furu bɛ mɛn si la sabula e b'a dɔn
o ye e dɔ e b'o nakun dɔn o fana bɛ se ka problème nɔgɔya furu kɔnɔ o y'a kunbɛ gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen matu an ka furu caman bɛ kɛ bi ni furu bɛ siri mairie sɔgɔmada fɛ cɛ ni muso bɛ taa mairie la o tubabuw ka saliya de bɛ fɔ olu ye mairie kɔnɔ e ɲɛ wula fɛ 4 mana se n'u bɛ taa misiri la o b'a sɔrɔ kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ bɛ dɔnkɛyɔrɔ la alimami bɛ taa furu siri misiri kɔnɔ ala ta o bɛ fɔ kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ tɛ yen o mais ni kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso taara sigi i komi mairie ta saliya fɔra cogoya min na ka ala ta fɔ kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso ye kɔɲɔmuso e muso e ka hakɛ filɛ ni ka ɲɛsin cɛ ma cɛ e ka hakɛ filɛ ni ka ɲɛsin muso ma a mana caya la cogo o cogo hali ni ko bɛ fili i hakili bɛ wagasi i miiri bɛ jigin a dɔ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ communication matu baro tɛ cɛw ni musow cɛ n'i bɛ so jɔ sisan nɔ ni spacement t'a la o e ka so bɛ mɛsi la so bɛ firi furu yɛrɛ spacement ye communication de ye cɛ bɛ bɔ muso nɔfɛ i tɛ muso dɔn i tɛ se ka muso bɛɛ dɔn ka ban muso fana tɛ cɛ bɛɛ dɔn ka ban ni ala y'a kɛ aw garisɛgɛ la aw fila de nana don du kɔnɔ sisan aw de bɛ ɲɔgɔn kan matu baro de b'a kɛ n'aw bɛ ɲɔgɔn dɔn baro de kɔnɔ muso b'a dɔn nin man di ne cɛ ye cɛ b'a dɔn nin de man di ne muso ye aw bɛ ɲɔgɔn gasi sigi ni o dɔnna aw bɛ ɲɔgɔn gasi sigi ani bonya respect mutuel muso kan ka cɛ bonya cɛ fana kan ka muso bonya e de waliden ta ka bɔ a ka so kana o fa tɛ o muso la ko e ye fa bila k'i ba bila k'i teri bɛɛ bila k'e kana cɛ ka so k'e kana wuli ko ka cɛ kɔli cɛ o ni cɛ fɔlɔ ye bonya ɲɛsin e ma obligatoirement e bɛ cɛ bonya sani cɛ k'a fɔ ko ni ye nin kɛ muso la k'a bɛ dɛ n'i ye kolonkalan ta n'i y'a fara gɛnɛkala kun n'a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ i b'a dɔn donc i yɛrɛ b'i ka ko kɛtaw dɔn o bɛɛ gɛlɛya y'an ka furu kɔnɔ ani kuma kelen bɛ yen nɔ u ko furu bɛ musow bolo matun tile kelen ma sɔn a ma ko du de bɛ muso bolo furu ye jurukisɛ de ye a kun bɛ cɛ bolo a kun bɛ e muso de bolo du bɛ muso bolo ni furuna ka na du kɔnɔ hali nana sɔrɔ gɛlɛya de bɛ balimaw ɲɔgɔn cɛ e ka baara de ye k'olu kala muso ye miseli de ye ka kalali kɛ mais cɛ furu min ye nin ye o de bɛ cɛ ni muso cɛ jurukisɛ bɛ ne bolo matu jurukisɛ bɛ cɛ bolo an bɛɛ k'an jija an ta kana tigɛ an ta kana fara cɛ k'a ka kɛta dɔn muso k'a ka kɛta dɔn n'o kɛra furu bɛ mɛn si la. ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o kɔnɔ jaati a bɛ se ka kɛ kɔfɛ hali an bɛ segin ka na kuma in tɔ kɔnɔ o bɛ kɛ ni wagati ye labɔli kɛ jaati ayiwa nin bɛɛ kɔfɛ ni ne ye e ɲininka sisan madame Dawu Aminata jaati e yɛrɛ bolo bi denmisɛnninw ka éducation de base e bɛ se ka mun de fɔ an ye kan mato n'o ye lamɔ ye k'a daminɛ kabiri dugumala la jaati an fitininamaw jaati lamɔ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛni don i bɛ se ka mun de fɔ an y'o fana kan mato lamɔ ma tiɲɛ anw tile la anw b'a dɔn an bangebaaw y'an lamɔ cogoya min na hɔrɔnya min kɔnɔ lamɔ tiɲɛna anw de tile la parce que anw ye denw diya an yɛrɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan matu fɔlɔ la ne den e min ye ne balimamuso ye e bi ne den mana ko kɛ e tɛ ne ɲininka yɛrɛ e bi ne den corriger ne min yɛrɛ bangebaa ye fɛn bɛ fɛn na quoi ne tɛ sɔn k'a to n den bolo a ka tiɲɛ ne b'a bɔ a bolo mais bi denw diyara anw ye kojugu mɔgɔ bangebaa kelen tɛ se ka den lamɔ fɛn bɛ fɛn na i bɛ den diyaɲɛ to i nin kan k'a bɔ a la o ye kelen ye an tun bɛ denw lamɔ so kɔnɔ k'a daminɛ depuis den san fitinin fo ka taa se 6 ans ma a bɛ taa ekɔliso la maître bɛ anw dɛmɛ k'an denw lamɔ mais bi a tɛ ko maître la ka gɔngɔn da den kan dɛ an bɛ wuli k'an ɲɛsin u ma k'a sɔrɔ e a jateminɛ kɛ ni den sera 6 ans ma e y'a don ekɔli la a b'a ka journée tilankɛ kɛ ekɔliso la de maître fana bɛ jogo dɔ dɔn a la ni maître y'o jogo dɔn ni maître y'a bɔ a la an bɛ wuli ka taa maître kama donc den ye foroba de ye i b'i den so kɔnɔ jogo dɔn i t'i den kɛnɛma jogo dɔn dɛ
n bɛ min fɔ quoi an ka fɛɛrɛ an bɛ den ninnu lamɔ bi quoi sini sinikɛnɛ ma an bɛ taa k'u to dɛ n'an m'u lamɔ ka ɲa a conséquence bɛ tila ka jigin den ninnu de kan donc an ka lamɔ changer ka réviser bɛɛ k'i tin to i yɛrɛ la k'i den mara ka ɲa surtout n bɛ kuma cɛmannin ta yɔrɔ kan kosɛbɛ Matu mɔgɔ hakili la ko muso de ka lamɔ ka gɛlɛn cɛmannin ta ye cɛman de ye dutigi ye n'i ma cɛmannin lamɔ ka ɲa a bɛ se ka muso mara wa a se ka dutigiya kɛ o cɛ waraba ye de min bɛ se ka muso mara ka muso n'a jogo mara donc musomannin ka lamɔ ka gɛlɛn dɛ musomannin ka lamɔ ka gɛlɛn dɛ mais an bɛ sinsin cɛmanninw fana ta kan cɛmannin somɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ni cɛmannin ma lamɔ ka ɲa a tɛ se ka dutigiya kɛ a ka du tɛ se ka basigi an b'o yɔrɔ fɔ o la. Ayiwa o faamuyana cɛmannin fara musomannin kan a bɛɛ ka kan ni lamɔli ye sabula nin bɛɛ ye den ye du jɔli fana gulonnen bɛ nin bɛɛ lajɛrɛlen na a bɛɛ jɔlen don a la. Ayiwa sisan e yɛrɛ bolo lamɔ in tiɲɛli a bɛ anw denmansaw de la wa walima a bɛ du kɔnɔ den kɔrɔbalenw de la n'o ye du kɔnɔ den kunfɔlɔw ye. Den kunfɔlɔw ye e bagara kunfɔlɔ kɔni masa ma tugun. Ne y'i ɲininka de ma bagaw ma n y'i ɲininka de. E bagara den kunfɔlɔ. Ayi n y'i ɲininka de. A fɔra ɲɛna ko ɲinɛ kunfɔlɔ de ye ɲinɛ ye. Ɲinɛ kunfɔlɔ de ye ɲinɛ ye. Den kunfɔlɔ minnu bɛ so kɔnɔ fa ni ba de b'o lamɔ n'i ye jogo ɲuman don la Matu fɛn min dɔgɔnin ninnu bangebaaw bɛ lafiya i ye kunfɔlɔ minnu lamɔ kɛ olu de bɛ kɔsanataw i dɛmɛ ka kɔsanataw lamɔ mais ni e ka den kunfɔlɔ ma mɔ den kunfɔlɔ ma lamɔ ka ɲa ni den kunfɔlɔ ma lamɔ ka ɲa o bɛ se ka tɔw lamɔ wa a ka gɛlɛn a se ka tɔw lamɔ e de bɛ den kunfɔlɔ dilan k'a ɲa k'a yira la k'a fɔ ko tu es responsable un jour o de b'e dɛmɛ ka dɔgɔninw lamɔ an kana baga kunfɔlɔw ma. Ayiwa n'i y'a ye n y'o ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ du dɔw kɔnɔ den kunfɔlɔ ye mara sɔrɔ ka ɲa jaati a ye ladamu sɔrɔ ka ɲa jaati ale ye dɔ dɔn mɔgɔya kow la jaati mais labanna den sisan fo k'a don an ka kumaw n'an ka dɔnkiliw yɛrɛ la ko lagarew tiɲɛnen don lagare dun t'a damaden ye o t'a damaden ye dɛ Matu lagare tigɛlen tɛ ka bɔ tɔw la abada lagare fana ka avenir ka kan ka dilan i komi dudenw tɔw ka avenir ka kan ka dilan cogo min na bon ni i magara dɔw fana la i bɛ an denmansaw yɛrɛ ye ko kana n den faga kana nin kɛ n den na mara min ma sigi i la ka n'o kɛ n den kan o de la ne ye ɲininkali kɛ ayiwa n'o bɛ du min kɔnɔ yali o den fɔlɔ hali ni mara ka d'o ye a ka mara bɛ na cogo di. Voilà a ka mara bɛ gɛlɛya halisa o défaut bɛ bangebaaw de la o e de ye den fɔlɔ mara bangebaaw kana ɲinɛ dɛ ni ko bɛ na a nacogo la anw de bɛ taa ka lagare to kɔrɔkɛ bolo bɛ kɔrɔmuso bolo dɛ donc kana ko gɛlɛya kɔrɔkɛ ma a to yen an ye mara min don kɔrɔkɛ la a ko mara don a dɔgɔnin na sabula an bɛ taa ka dɔgɔnin to o de bolo bangebaaw ka sabali k'o yɔrɔ faamuya lagare t'a damana ye koyi lagare o ni kɔrɔkɛ o tuma ou bien kɔrɔmuso o sɔrɔ cogo tɛ kelen ya est ce que e kunna ka lagare sɔrɔ dilan kɔrɔ ayi kɔrɔ ninnu nana cogoya min na dɛ lagare fana nana ten e ma lagare mara i bɛ surtout ni musomannin de don n'a bɛ taa dɔ ka du kɔnɔ e cɛmannin de don a bɛ waliden dɔ de ta ka na du kɔnɔ a ko man nɔgɔn an ka sabati. O bɛ yen ani fana n'a y'a sɔrɔ lagare de fana don ale yɛrɛ de ka kan ka dilan kosɛbɛ jaati sabula ale ye bɛɛ kɔ dɔgɔ ye du bɛɛ y'a sanango ka minɛn d'ale de ma ale de y'a min ale min y'a min ale ka kan ka kɛ dilannikɛla de ye ale ye ciden de ye ayiwa n'a y'a sɔrɔ mara m'ale labɔ yɔrɔ ale kɔni tɛna se k'a jɔyɔrɔ fa a tɛna se k'a jɔyɔrɔ fa donc denmansaw k'a dɔn k'a fɔ lagareya lagare kan ka ladiya tiɲɛ don sabula ala y'i ka bange d'a ma i tɛna bange wɛrɛ k'a kɔfɛ diɲɛ tɔ in kan mais kana kɛ sababu ye fana k'a ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ k'a ka avenir lanɔgɔ. Lagare bɛ ladiya kɛ o ni mara tɛ kelen fɛn fila de ye dɛ lagare bɛ ladiya mais k'a mara k'a ɲa et puis o bɛ lagare yɛrɛ de ma hɛrɛ o ye ale ka futur de dilantɔ ye o jaati. Ayiwa o fana kɔfɛ jateminɛw y'a yira toujours k'a fɔ an ka maraw tiɲɛnen don. E yɛrɛ bolo ni mara seginna kɔ
a bɛ se ka kɛ ka dilanni kɛ wa est-ce que an ka mara bɛna se ka segin kɔfɛ tugun Matu ɲininkali gɛlɛn mara bɛ se ka segin kɔfɛ cogo min na anw den mansaw k'a dɔn ko on est fautif k'an y'an jɔyɔrɔ bila Matu ni n ye misaliya ta Matu baro yɛrɛ tɛ cɛ n'a muso yɛrɛ cɛ fɔlɔ aw minnu kan ka exemple ɲuman di denw ma fa ni ba de sigilen filɛ ka masala denw bɛ misali t'aw fɛ den cɛmanni mana wolo du kɔnɔ n ko den cɛmanni ye fa terikɛ de ye n'i ye den cɛmanni sɔrɔ i ye terikɛ de sɔrɔ koyi i kan k'o magɛrɛ i yɛrɛ la ka siraw yira o la ni fa yɛrɛ tan yɛrɛ tɛ fa yɛrɛ bolo a ka sigi ani ba ka baro kɛ fa tan tɛ fa yɛrɛ bolo a ka den magɛrɛ a yɛrɛ k'a ka diɲɛlatigɛ ka siraw don a kɔrɔ a ka gɛlɛn dɛ an minnu ye baw ye feuilleton lajɛ kelen bɛ k'anw mako sa on n'a même plus le temps k'an denmusow magɛrɛ an yɛrɛ la Matu maa denmuso o y'i terimusow de ye o y'i barokɛɲɔgɔnw de ye o y'i gindofɔɲɔgɔnw de ye o sira don i denw kɔrɔ u tɛ bɔ ka taa kɛnɛma fɛn fɛn bɛ n'a y'u kamana gan u bɛ na e de ma e b'i hakilina yira o la fa kan k'o kelen kɛ ni den cɛmanninw ye don bɛna dɔn tiɲɛ de don bɛɛ kɛra fonctionnaire presque i bɛ semaine bɛɛ kɛ baara la mais samedi ni dimanche dutigi i magɛrɛ i denw na i denw fara ɲɔgɔn kan a ka temps dɔ ta a ka se a ka baro kɛ i k'i hakilina yira denw na ni de ye diɲɛ ta e lamɔna cogo min na e b'o dɔn muso e lamɔna cogo min na e b'o dɔn mun na e bɛ denw bila denw ka tiɲɛ diɲɛ de yɛlɛmana wa non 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 c'est la même chose anw den mansaw de kan ka révision kɛ jusqu'à présent k'an denw magɛrɛ an yɛrɛ la an ni denw ka baro kɛ n bɛ dɔ fana fɔ musomannin ninnu fana téléphone na fɛngɛ u k'o dɔɔni bila au moins hali ni ba ma na i ma na i ba ma o fana bɛ dɔ bɔ a la ayiwa mɔgɔw ka kuma de don anw bidenw anw ye takuru de ye n'i y'an da don f'i k'an fifa ni ba ma na i ma anw ka na an baw ma an bɛ na an baw ma cogo di i bɛ fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la n bɛ fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la ni problème dɔ b'e la sisan kana taa ɲɛfɔ i teri ye kɛnɛma dɛ i tilen ka na i ba bara ne b'a dɔn bangebaa dɔw tɛ tandi hali u denw ma n b'o dɔn e de woloba ye sa musoman de bɛ e bolo a magɛrɛ la sa e bɛ siran ka min fɔ i denmuso ye kɛ a bɛ taa ɲɛɲini k'a dɔn kɛnɛma n'a y'a dɔn kɛnɛma dɔn ɲuman don juguman don e b'o dɔn wa a teriw de bɛ kɛnɛma o ale n'a terimuso dɔ bɛ se ka baro kɛ jogo min bɛ terimuso la ni e ni den tɛ baro kɛ e de c'est à dire quoi musoman de b'a sira don den kɔrɔ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ ko je suis là ne bien à ta disposition wagati manija nama o responsabilité o ba ye mais ni e yɛrɛ kɛ siranyafɛn ye den ɲɛkɔrɔ Matu den tɛ se ka na i ma a ka gɛlɛn ayiwa an y'o faamu i bɔra sisan k'o fɔ ko musomanw jaati cɛmanw fana jaati an ka dutigiw jaati n'o y'an furucɛw ye jaati n'o y'an denw faw ye jaati t'an t'olu fana bolo bi k'an ka cɛmanw gɛrɛ u yɛrɛ la jaati n'an denw cɛ dun sera yɔrɔ dɔ la jaati tiɲɛ na a ka mara ka gɛlɛn a ka gɛlɛn b'a bolo ba kelen tɛ se i bɛ mun fɔ o fana kan n bɛ min fɔ o kan Matu muso jɔyɔrɔ ka bon du kɔnɔ muso tɛ se ka fa jɔyɔrɔ ta mais ni muso y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ni fa ma temps di a den cɛmannin ma ma gɛrɛ yɛrɛ la a ma gɛrɛ yɛrɛ la n'i ye den cɛmannin ma gɛrɛ yɛrɛ la fa kan ka conseil minnu di a ma Matu e bɛ se ka dɔ k'u la o ye kelen ye question dɔw bɛ yen nɔ quoi ni fa kelen bɛ ka den cɛmannin ma gɛrɛ a yɛrɛ la n'a y'o question poser fa bɛ se k'a jaabi o mais souvent ni fa kelen bɛ ka den cɛmannin yɛrɛ bɔ a ka vie la e min ye ba ye kana yɔrɔ to dingɛ ye quoi e k'a essayer k'a combler i fana k'i hakilinataw d'a ma i ka baya place ta ka tila ka faya place ta mais Matu an b'a kɛ cogo di ala faamuya an b'an seko de kɛ parce que den cɛmannin filɛ nin ye quoi u bɛ ni walidenw de ta ka n'an ka so n'a ma furu nafa dɔn n'a ma furu kɛkun dɔn
n'a ma furu barka dɔn a bɛ waliden min ta ka na o bɛ sɛgɛn dɛ an t'o nɔfɛ. Ayiwa o fana kɔfɛ n'i y'a jateminɛ an ka furu jaati an y'o de fɔ an bɛ ka fɛn caman kɔlɔsi a kɔnɔ jaati e yɛrɛ bolo furudenw ni ɲɔgɔn cɛ cɛmanw de bɛ taa musoman ɲini jaati fiançailles bi kɛ jaati musoman ka woro bi bɔ o bɛ bɔ an b'a fɔ ko labilali kɛra jaati labilali in kɔnɔna k'a daminɛ o la fo ka taa se don min na finifin bɛ biri muso kun na jaati ka na n'a y'a cɛla la ne ko e ka jateminɛ bolila mun kan o la Matu a hami b'an bɛɛ la o n'a fɔra ko fiançage kɛra ka ban musomanni yɛrɛ bɛ perese ka yɛlɛma cɛw bara o e m'i danbe tunu wa o bɛ tiɲɛni kɛ furu kɔnɔ a bɛ tiɲɛni k'a kɔnɔ kɛ maa si jogontan tɛ yen jogo dɔ bɛ e la peut-être ni cɛ b'i fɛ kɛ o b'o ku mais don o don n bɛ cucucu la n bɔra na parce que woro de bɔra ne nɔfɛ woro bɔra e nɔfɛ kɛ mais e ma furu ka don so kɔnɔ fɔlɔ dɛ Matu ni n bɛ min fɔ musoman ni fiançage kɛra n ko e ni mɔgɔninw de bɛ bori e nɔfɛ an bɛ taa an kɔrɔkɛ muso fɛ yen nɔ e ni mɔgɔninw de bɛ taa e de fɛ yen nɔ e bɛ t'i sigi aw bɛ baro kɛ mais don o don e de bɛ i cɛ somɔgɔw bara cɛ fa bɛ yen a ba bɛ yen a kɔrɔ bɛ yen a dɔgɔninw bɛ yen nɔ i bɛ taa faux pas dɔ kɛ don dɔ la problème bɛ na ni fiançage kɛra n bɛ min fɔ musomaninw ye a ye to a ka so e bɛ perese mun na n k'e bɛna taa o du de kɔnɔ i perese kun tɛ ayiwa wagati kurunna 30 minutes de b'an bolo ayiwa kumakuncɛ kuma la sisan an ka kan ka mun de kɛ walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ an da sera kubaba minnu ma la sisan o ka se ka dilan an ka lafiya an kan ka mun kɛ d'accord Matu ne n bɛ segin kuma kelen kan bien vrai que n y'a fɔ n bɛ segin a kan an ka se ka la parce que bi kuma bɛɛ bɛ an bɛ ka hami de an denw ka furuko b'a kɔnɔ éducation b'a kɔnɔ cɛw kana furu to musow bolo kumakan min bɛ yen nɔ ko furu bɛ muso bolo furu dilankan tɛ dɛ furusakan de don muso kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ n bɛ misaliya dɔ ta ni faamuyali bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔ ne yɛrɛ den n'a cɛ bilala ɲɔgɔn na Matu n taara n'u ɲininka muso y'a ta fɔ cɛ y'a ta fɔ parce que n y'u fara ɲɔgɔn kan de n ye muso ɲininka n ko sisan nɔ e ko nin bɛ ka nin kɛ la yala n'a y'o jogo dabila i bɛ k'a sagoya ko awɔ n ko cɛ ma ne den ko k'e bɛ ka nin k'a la ni a ko n'i y'a dabila k'a bɛ k'i sago ye n ko a b'a dabila ko awɔ u bɛn'a kan depuis n bɔra bi Matu fo bi kɛlɛ ma don u ɲɔgɔn cɛ parce que cɛ jɔyɔrɔ yirala la muso jɔra a jogo la et puis furuden fila n'aw bɛɛ kɛra tiɲɛ fɔla ye Matu hali ni e y'a wuli cɛ ɲɛ kan ni kuma nana sigi a fɔ ko jɔn ko Ala ne y'a wuli cɛ ɲɛ kan Matu i jo t'a la o cɛ man nkalon o e n'a yafa ɲini kɛ o bɛ ban mais ni bɛɛ tora sur la défensive cɛ ko de a da tɛ to ne na ne b'a fɔ k'a ja n yɛrɛ la muso b'a ko ne b'a fɔ k'a ja n yɛrɛ la o gɛlɛya tɛ ban n kɔni b'o dɔn o gɛlɛya o tɛ ban voilà ayiwa foli min b'i bolo ka ɲɛsin i kanubagaw ma kumakuncɛ kuma la ka bi émission k'ale kuncɛ jaati Matu sani n ka foli kɛ n bɛ message kɛrɛnkɛrɛn lase musomanninw ma parce que olu de b'an hamina bi kojugu n y'a dɔn bɛɛ b'a ko cɛman de ye responsable ye fo musomanninw k'a dɔn bi olu fana ye responsable dɔ ye il faut qu'elle soit autonome o ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye o fana bɛ furu sinsin musomanninw ka vie kana da bi k'a fɔ ko ni n ye cɛ sɔrɔ dɔ ko n bɛ furu dɔw yɛrɛ bɛ furu sɔrɔ k'u to école la u bɛ décourager ka furu bila ka kalan bila o man kan o ye kelen ye n b'a fɔ musomanninw ɲɛna quoi i ye chance sɔrɔ ka taa école la o i ma chance sɔrɔ ka taa école la o dɔ kɛ fɛn bɛ se ka dɔrɔmɛ kelen kɛ dɔrɔmɛ fila ye ne muso a ka di ne ka mɔgɔw dɛmɛ a ka di ne kosɛbɛ surtout les filles parce que mun na o y'an den musomanninw de ye cɛmannin bɛɛ b'a dɔn n bɛ question kelen poser musomanninw kunna u ye cɛman jumɛn de ka girin ka muso furu k'a sɔrɔ u ma taa k'a sɔrɔ u m'u ka futur labɛn k'a sɔrɔ u m'u ka diɲɛ siniɲɛsigi ɲɛɲini musomanninw fana k'u ka siniɲɛsigi ɲɛɲini fɔlɔ n'i ye dɔ sɔrɔ o la
directement ina do furu kono aywa iya fo sana kuma fengela ko ibi mu ko ladbi da kurunya tilela sabula wakati sira ibi mu ko de me cugudi ala an filɛ nin émission na ni hakilina dɛmɛni de baara fana ka saraka ne ka baara bɛ ka dumunifɛnw de bayɛlɛma n bɛ yiridenw bayɛlɛma ka kɛ siri n ye yiriden kelen ta n b'o kɛ siro ye n b'o kɛ jus n b'o kɛ boisson muguni ye dabilenni b'o la ɲamaku b'o la ntomi b'o la nsɛngɛnɛ b'o la kɛngaliba b'o la hali dajɛma b'o la o tɛmɛnen kɔ ka ban muso o ye n yɛrɛ ka o ye n ka entreprise privée de Amina production maintenant n ye coopérative de dayɛlɛ ye n bɛ musow bɛ ɲɔ de baara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kaba an bɛ kaba kɛ juga ye an b'a kɛ couscous ye an b'a kɛ cérélac ye an b'a kɛ farine infantine ye an b'a kɛ précuit comme juga o la n bɛ musow former d'accord donc an ye faamuyali sɔrɔ i ka kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen na an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn dante foli min na sabula ka da kan an y'o de fɔ denmansa bɛɛ ye kelen ye n'i y'a ye diɲɛ sera nin yɔrɔ in ma bi i ta bɔ n t'a la o de nana ni diɲɛ sera nin yɔrɔ ma bi wa n'an ko hali bi ko diɲɛ ka dilan ko diɲɛ ka bɛn ko diɲɛ ka segin kɔrɔlen ma fo an ka segin an kɔrɔlen ma an ka ɲɔgɔndenw kɛ ɲɔgɔndenw ye farafaraliw ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka jɛ ka denw mara n'o tɛ furu min n'an b'a nɔfɛ k'a ka ɲa tiɲɛ na a ɲali bi gɛlɛya ayiwa ni furu dun fana ma ɲa an bɛ diɲɛ nɔfɛ cogo min a ka gɛlɛ diɲɛ ka kɛ ten sabula fɛn bɛɛ bɛ furu de la den ɲuman bɛ bange furu de kɔnɔ balimaya dilanni bɛ furu de kɔnɔ sigiɲɔgɔnya ɲuman bɛ furu de kɔnɔ cɛnimusoya bɛ furu de kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ furu de kɔnɔ donc an k'a dɔn k'a fɔ anw ye danbetigiw de ye anw ye bɔkolotigiw de ye furu bi anw de fɛ yan furu bonya bi anw de fɛ yan furu ɲɔgɔn dɔn bi anw de fɛ yan donc an k'a lajɛ an ka segin an kɔrɔlenw ma k'a fɔ an denw ye ko denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ o tɛ mɔgɔ tiɲɛ o ko mana kɛ cogo o cogo hali n'a y'a sɔrɔ i ye denmisɛnnin de ye i ɲɛ jɔ i mansa la i ɲɛ jɔ a la n'a tigɛra k'a tɛ tugu boli k'i mansa sɛgɛrɛ o don a ɲininka mansaw fana k'a ɲini ka dilanni sira ta ka di u denw ma k'a dɔn k'a fɔ ko den ka di mais ka den diyaɲɛ to yen nɔ ka den ka avenir lajɛ k'o dilan ma to k'a ka sini sigi k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ ka adamadenya de gulonnen don den fana la parce que i t'a gulonni la cogo min na a fana taw bɛna gulo a la ten o ye diyagoya ye o n'a y'a sɔrɔ ale ma fɛn sigi yen yala a fana denw bɛ fɛn sɔrɔ a ɲɛ wa o tɛ sɔrɔ o ye fɛn ye minnu ka gɛlɛn o tuma n'an donna mɔgɔ min gasi la an kɔni bɛ yafa deli bɛɛ lajɛlen fɛ mais an k'a dɔn k'a fɔ ko den ale tɛ kɛ foyi ye den kɔ a bɔra i ka so den de don a taara du wɛrɛ kɔnɔ den de don wa den foyilama man di fo den dilanni den marali n'o tɛ den sogo tɛna tigɛ habada k'a kɛ basina kɔnɔ o kuma t'a la a sogo tɛna kɛ zamɛ kan a kɛwale n'a tɔnɔ a n'a nafa o de ka d'an ye o tuma an k'an jija hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw musolakaw an bɛ foli nin ta nin wagati in na k'a di a Seyidu Usumani Sherifu Madani Hayidara ma k'a Hayidara basara lamini kalama n'an y'ale fo an bɛ filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka an filɛ diɲɛ seleke naani na an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ayiwa wula in na émission an b'ale kun cɛ yan nɔ n'Ala ma an ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen ka ɲa inshallah a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ hakɛto bɛ nin kan sɔlala rasuli